أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتفرد بالعظمة والكبرياء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أنكلم كيف كان سنسي ني الله سبحانه وتعالى توي كان الله سبحانه وتعالى في كان كيسيكا بو الشيطان تورما أمي مساتا لتنو masami nani tanuka kan wati bela jile ani tanuka kan lahalaya bela jile ka tanu aka nema ya caman kan ka tanu aka fasamanti ya caman kan ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka lafiya ani kɛnɛya o di islam bela jile ma. An ga do ka fɔ ni ala ye maa min kana o de ma kanalen ye. Ya rabbi, ala kanina aw bela jile kana. Ni ala ye maa min fili kanabagatɔ la, ya rabbi, ala kana fara maa fililenw kan. An bɛ seereya k'a fɔ batoma tɛ yen min ni bato ka kan tiɲɛ la san ni dugu la ni Allahu subhanahu wa ta'ala kelen tɛ. A kelen don a ka masaya kɔnɔna la, a kelen don a ka alaya kɔnɔna la, a kelen don a ka bato la. Ka seereya k'a fɔ kiraba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ala ka jɔn don, a ka ciden don, a ka danfɛnw la sɔn hɛrɛman don, a ka danfɛnw la sugandilen don. An b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ kisi ani nɛɛma. A ko caman jiri kiraba in kan sallallahu alaihi wa sallam, a y'a somɔgɔw, a n'a furumuso sanumaw, a n'a ka sahaba ɲumanw, ani maa o maa n'o tugura kiraba in kɔ sallallahu alaihi wa sallam k'i sen da sen nanu la fo ka taa se sara dun ma. Ya rabbi, ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ, Sunna TV lajɛbagaw, a cɛman ni a musoman, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli ye, n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nin ye an ka sigida 12nan ye, warandala min bɛ tali kɛ al-azkaru nabawiya, n'o ye kira sallallahu alaihi wa sallam a ka ala kosumaw. Kira ka ala kosumaw sallallahu alaihi wa sallam, walanda tɛmɛnen na an tun jɔna yɔrɔ min na, o de ye ala kosuma minnu n'olu sabatira ka bɔ kira yɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam. Maa min ni e bɛ fɛ k'i da ka sunɔgɔ, o tuma kira ka sunna tun ye min ye, a bɛ ala kosuma minnu fɔ a dalen a ka dilan kan. An ka walanda tɛmɛnen an tun kumana o de kan. Bi ye walanda 12nan ye, ni ala sɔnna ma, n bɛna kuma min kan, o de ye fima yaquluhu almustayqidu min nawmihi laylan. Ni maa min wulila ka bɔ sunɔgɔ la, a kɛra i wulila su kɔnɔna la i hejira, walima i ka sunɔgɔ yɛrɛ banna pewu, i wulila fajirida waati fɛ, i kan ka ala kosuma minnu fɔ, i kan ka duwawu minnu fɔ. Bi ni Allahu subhanahu wa ta'ala sɔnna ma, an ka walanda bɛna boli o kan. Nin b'a yira n na k'a fɔ kiraba in sallallahu alaihi wa sallam a ye an na dɔnniya fɛn bɛɛ lajɛlen na, diinɛ a misɛmani ani a kumaba. Kira sallallahu alaihi wa sallam fɛn o fɛn bɛ yen nɔ, n'an ka hɛrɛ b'o la diɲɛlatigɛ in kɔnɔ, n'an ka hɛrɛ b'o la diɲɛ sosigi in bannen kɔfɛ, kira sallallahu alaihi wa sallam a ye manto in na dɔnniya nin bɛɛ lajɛlen na. N'an bɛna sunɔgɔ, an k'an ka sunɔgɔ lahalaya min na. N'an bɛna sunɔgɔ, an k'an ka ala kosuma min fɔ. Su kɔnɔna la n'an hejira, an k'an ka ala kosuma min fɔ. N'an yɛrɛ wulila ka bɔ sunɔgɔ la, an k'an ka ala kosuma min fɔ. Kira sallallahu alaihi wa sallam a ye manto in na dɔnniya nin bɛɛ lajɛlen na. O tuma bi walanda bɛ tali kɛ fima yaquluhu almustayqidu min nawmihi laylan. Maa min mana kunun ka bɔ i ka sunɔgɔ la su kɔnɔna la, kɛra i hejira de, i tilala k'i da, walima i yɛrɛ ka sunɔgɔ yɛrɛ banna pewu fajiri waati fɛ. O tuma ala kosuma minnu bɛ yen, duwawu minnu bɛ yen nɔ, n'olu sabatira ka bɔ kira yɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam, bi walanda bɛna boli o kan. Hadisa fɔlɔ min bɛ an bolo, o ye an Ubadata bin Samit radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تعار من الليل فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير
الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم قال اللهم اغفر لي أو دعا استجيب له فإن توضأ وصلى قبلت صلاته. كرا صلى الله عليه وسلم ni hadisai Ubadah ibn Samit balakali anye kwaya mene kira la sallallahu alaihi wasallam akoni mami hejira su konnala okoro ni mami sunogo tigara ka bo inyela su kononala iyi kanto iko la ilaha illallah ma warate ni Allah subhanahu wa ta'ala kilente akelen do jenyonta la kam masaya kono masaya bela jilenya ale de tayi tanun bela jilenye ala de tayi ala de setigi e fem bela jilenka tanun be alai saniya be alai ma warate ni Allah subhanahu wa ta'ala te wa ala de kabunga teme fem bela jilenka wa sete jonye dabalite jonye funa karani Allah subhanahu wa ta'ala ye alam yem masakorota lenye alam yem masabai no kira ko sallallahu alaihi wasallam ni mami yeni ala kusman nufo ala kusman banen ko fe iko allahumma ghfirli ala mbani ni fe kayya fama wal man ni yeddu wo duwo ke ko Allah subhanahu wa ta'ala abika duwo jabi o ni willa fana ka seljita ka seli yo selimike Allah subhanahu wa ta'ala bika selimine man e fasamanti ya bilbil badi ni an hejira su konnala walma langa sunogo yere bana pew otma anganin duawuni fo abeke sababu ye Allah subhanahu wa ta'ala be yafa amma ala be anga duawu fana jabi ala kusma yin fenyi mai wode la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما ورتي ني الله سبحانه وتعالى كلنته جنوان تالا أكا أليالا مسايا بلا جلني على التاي تنون بلا جلني على التاي وعلى على السيتي فم بلا جلنكا تنون بألاي saniya be alay ma warate ni Allah subhanahu wa ta'ala te wa ala de kabun kateme fembe la jilinka wa sete jonshiye dabalite jonshiye fangate jonshila funa kera Allah subhanahu wa ta'ala alemiye masabunya linye alemiye masakorota linye koni mami ni ala kusma info ihejile su konnala o kofe imana duwa minke Allah subhanahu wa ta'ala ko abika duwa jabi wani wula ka seli fana iwo seli mike ala bi ka seli mine hadisa wara bamulu ya an abi umamata radiyallahu anhu qal سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أوى إلى فراشه طاهرا وذكر الله تعالى حتى يدركه النعاس لم ينقلب ساعة من الليل يسأل الله شيئا من خير الدنيا والآخرة إلا أعطاه الله إياه. أبو أمامة على كجنباما أقوالي أمتشيدين بين صلى الله عليه وسلم بكافو كما وما يسنغ وغتي ni taray ka dlamma ka soro isaniyalinu anya ira ka fo kira ka sunna sallallahu alaihi wasallam ikana da sufela fe ga dlanka fa ka ta soro ka seljita saniya la nyini ode akom mami ni ere taray ka dlanka isaniyale o idalen ko fa dlanka i ala kosuma fo ka ta jingon tari mine sunogo tari mine i seljita ki dai ka dlanka seliji fana ko fay dalen i ala kosuma fokata sunogo kela ki mine anyo ala kosuma fokateme neti se doyela iga subhanallahi fo shinya bi 77 alhamdulillah shinya bi 77 allahu akbar shinya bi 77 iga qul huwallahu kala iga qul a'udhu birabbil falaq igo kala qul a'udhu birabbin nas igo fana kala shinya sawa ka muyela ayatul kursi ni bisola igo fana kala nunun bela jele ala kusmawe otuma ituraw ala kusmala fo jingon tari mina isnora
ko maa min mana sunɔgɔ o lahalaya la ko a tigilamɔgɔ tɛ yɛlɛma su kɔnɔ su waati o waati n'a komasara k'i yɛlɛma ko a ɲɛ dayɛlɛla a hejira su waati o waati la n'a ye ala deli fɛn o fɛn la diɲɛ hɛrɛ ani lahara hɛrɛ ko fɔ ala k'o d'a ma. nin b'a yir'an na k'a fɔ jaja saniya jɔyɔrɔba de b'a la. ko ni maa min taara i ka dilan kan sufɛla fɛ i bɛna sunɔgɔ waati min na i ye saniya kɛ ka seliji ta ka t'i da i ka dilan kan. seliji in kɔfɛ i ye ala kosuma i seko damayira la fo ka taa sunɔgɔ s'i ma. i sunɔgɔlen o la su kɔnɔna la ni hejira su waati o waati i ye ala deli fɛn o fɛn la o la diɲɛ hɛrɛ ani lahara hɛrɛ ko fɔ ala k'o d'i ma. o tuma nin b'a yira n na k'a fɔ hadamaden su kɔnɔna la ni i ɲɛ yɛlɛnna k'i to sunɔgɔ la su kɔnɔna la waati min na i k'i jija i ka duwawu dɔ kɛ i ka ala deli duwawu dɔ la hali ni bɛ kɔntine i ka sunɔgɔ la. i ɲɛ yɛlɛ o ɲɛ yɛlɛ i bɔ o bɔ i yɛrɛ kalama i dalen sunɔgɔ la i ka ala deli duwawu dɔ la. n'a sɔrɔ i y'i da saniya la ka ala kosuma i datɔ o tuma ko i ye ala deli o hɛrɛ o hɛrɛ la diɲɛ hɛrɛ ani lahara hɛrɛ ko ala b'o bɛɛ lajɛlen d'i ma. mais nin ye fasamantiya ye fasamantiya min ni allahu subhanahu wa ta'ala ka kira manto ye sallallahu alaihi wasallam an manto hali sunɔgɔ la ni an ɲɛ yɛlɛnna walima an bɔra an yɛlɛ kalama an ka sunɔgɔ la n'an ye ala deli duwawu min na ko allahu subhanahu wa ta'ala a b'o duwawu jaabi a b'o duwawu minɛ an ye. an bɛɛ lajɛlen ya rabbi ala k'o nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen. nin fana kɔfɛ kira furumuso aisha radiyallahu anha a b'a la kali an ye anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana iza stayqadha min al-layli qala la ilaha illa anta subhanaka allahumma astaghfiruka li dhanbi wa as'aluka rahmatak allahumma zidni ilma ولا تزغ قلبي بعد إذ هديتني وهب لي من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. نكرا فرمسو عائشة رضي الله عنها على فنا بك النكال أني كياك الله لا يدو صلى الله عليه وسلم أقول كرا تنكرا إذا استيقظ من الليل نا كننا سو كنالا نا بورا يلك كلام سو كنالا كو كرا تمنين دو نفو o ala kusuma ye fɛn jumɛn ye la ilaha illa anta maa wɛrɛ tɛ yen ni allahu subhanahu wa ta'ala tɛ subhanaka allahumma n tigi ala saniya b'i ye astaghfiruka li dhanbi n bɛ jurumu yafa ɲini n ka jurumu na ala n b'i yafa deli n ka jurumu na ala n b'i deli i ka hinɛ la ala dɔ fara ne ka dɔnni kan ala kana n dusukun jɛngɛ i kelen kɔfɛ k'an kanda kana n dusukun jɛngɛ ka taa bila fili la ala n b'a ɲini fɛ i ka n sɔn hinɛ la ka bɔ e ala yɔrɔ i ka dɔn e ala e de ye sɔnni masa ye e de ye dili masa ye. ma nin tun ye kira sallallahu alaihi wasallam nin fana tun y'a ka ala kosuma dɔ ye aisha b'a la kali an ye ko kira tun kɛra sallallahu alaihi wasallam n'a kununa su kɔnɔna la ko a tun bɛ ala kosuma ni ala kosuma ye la ilaha illa anta subhanaka allahumma astaghfiruka li dhanbi wa as'aluka rahmatak allahumma zidni ilma wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani wa hab li min ladunka rahma innaka antal wahhab. la ilaha illa ant ala ma warate ni e alate saniya bi yentigi ala mbi yafa deli nga jurumuna mbi deli ika hinela ala do faranga donika njidi donina ala kanan dusugun jenga ka bla fili siraka ikelen ko fe kan kanda ala ikan son ka bo e yoro hinela nson hinela ka bo e ala yoro ikaro ka fo e ala ede soni masai ede dili fana masai manit ni kira sallallahu alaihi wasallam ni fana ye aka ala kusuma do ye natun willa su konala abu hurairah radiyallahu anhu
ale fana b'a la kali an ye ka bɔ kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam a ko iza istayqadha ahadukum falyaqul alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi. Ko kira sallallahu alaihi wasallam a b'a la fɔ an ye ni aw dɔ la kelen kununa ka bɔ a ka sunɔgɔ la, aw dɔ la kelen mana kunu ka bɔ sunɔgɔ la, k'a tigilamɔgɔ k'a fɔ alhamdulillahi, tanu bɛ masa ye alladhi radda alayya ruhi, masa min ye ne ni segin ma, wa afani fi jasadi, kan kɛnɛya n farikolo la. Tanu bɛ masa ye masa min n'a ye ni segin ma, ka d'a kan ko ni hadamaden sunɔgɔra ala bɛ ni minɛ de, sunɔgɔ bɛ komi i n'a fɔ saya. Ni ala ye ni segin ma i kan ka ala barikada. Tanu bɛ masa ye masa min ye ni segin ma ka tila kan kɛnɛya n farikolo la. A ka kan ni kununa ka bɔ sunɔgɔ la i ka Allahu subhanahu wa ta'ala i ka barikada. A minɛna ka bɔ Anas yɔrɔ, ala ka jɛn b'a ma, ko kira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ anw yamariya an ka ala yafa deli su kɔnɔ 70 istighfara, yafa ko 70. Ko kira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ anw yamariya an ka ala yafa deli su kɔnɔ siɲɛ 70. A sabatira ka bɔ kira yɛrɛ ka hadisa la sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ ayyuhan nas istaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi fa inni atubu fil yawmi 100 marra wa fi riwayatin 70 marra. Kira sallallahu alaihi wasallam aka sabo nyamare ko aw hadamadenw ay tubi kata alama aw ko ala yafa deli aw ka dɔn ne kira sallallahu alaihi wasallam ne yɛrɛ bɛ ala yafa deli tile kɔnɔ siɲɛ 100, walima nasira wɛrɛ la ne bɛ ala yafa deli kan kɔsegin ka taa ala ma tile kɔnɔ siɲɛ 70. O tuma ka kan anw fana ka ala yafa deli ka caya, an ka ala yafa deli sɔgɔma, k'a yafa deli tilegan fɛ, k'a yafa deli sufɛ, ka ala ko suma ka caya. An bɛ ala deli ya rabbi ala k'an bɛn sababa ma. O tuma nin bɛɛ lajɛlen ye ala ko sumaw ye, ala ko suma minnu n'olu ɲininen don hadamaden mana heji ka bɔ i ka sunɔgɔ la, walima ni kunna ka bɔ sunɔgɔ la, ni ala deli ninnu i kan ka ninnu fɔ ka sɔrɔ ka dugawu kɛ, ala b'i ka dugawu jaabi. Abu Hurairata radiyallahu anhu, halisa ni ala ko suma minnu bɛ fɔ ni maa min kunna ka bɔ i ka sunɔgɔ la, walima ni maa min i hejira ka bɔ sunɔgɔ la, hali n'i ka sunɔgɔ ma ban i bɛ ka continuer sunɔgɔ la, ala kuma susuma dɔw ye Abu Hurairata b'a la kali an ye k'a y'a minɛ ka bɔ kira la sallallahu alaihi wasallam, ko kira ko iza stayqadha ahadukum, n'aw dɔ la kelen kununa ka bɔ aw ka sunɔgɔ la, ni i ka sunɔgɔ banna pewu, ko a tigilamɔgɔ k'a fɔ alhamdulillahi allazi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bi dhikrihi. N'aw dɔ la kelen kununa ka bɔ aw ka sunɔgɔ la, ko a tigilamɔgɔ k'i kanto tanu bɛ masa ye masa min n'a ye ni segin ma, tanu bɛ masa ye masa min n'a ye ni segin ma kan kɛnɛya n farikolo la ka tila ka jɛn jɛnya ni ale ala kosumali ye. Nin tun ye ala kosumaw ye minnu bɛ fɔ ni hadamaden wulila ka bɔ i ka sunɔgɔ la. Halisa a sabatira ka bɔ kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam, a b'a la kale an ye a ko ma min rajulin yantabihu min nawmihi fayaqul alhamdulillahi alladhi khalaqa an-nawma wal yaqadha alhamdulillahi alladhi ba'athani saliman sawiya ashhadu anna allaha yuhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir illa qala sadaqa abdi.
nin sabatira kira sallallahu alaihi wasallam abala kali anyi ako ma min rajulin jon shite cɛ fara muso kan yantabihu min naumihi n'a kunna ka bɔ a ka sunɔgɔ la ko jɔn si tɛ yen cɛ fara muso kan n'a kunna ka bɔ a ka sunɔgɔ la a y'i kanto alhamdulillahi alladhi khalaqa an-nawma wal yaqadha tanu bɛ masa ye masa min ye sunɔgɔ da ani kunu tanu bɛ masa ye masa min ye sunɔgɔ da masa min ye kunu fana da nin bɛɛ lajɛlen ala ka danfɛnw de ala de ka latigɛ kɔnɔna la an bɛ sunɔgɔ ala de ka latigɛ kɔnɔna la an bɛ kunu ka bɔ sunɔgɔ la o tuma sunɔgɔ o ye ala ka danfɛn dɔ de ye i n'a fɔ e yɛrɛ ye ala ka danfɛn ye kununi o fana ye ala ka danfɛn dɔ de ye o tuma tanu bɛ masa ye masa min ye sunɔgɔ da ka tila ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la masa min y'o fana da alhamdulillahi alladhi ba'athani saliman sawiya tanu bɛ masa ye masa min ye ne la kunu ka bɔ n ka sunɔgɔ la n kɛnɛma n dalakɛɲɛlen bi mana defo foyi tɛ n na fiɲɛ foyi a mana kunu ni fiɲɛ foyi ye alhamdulillah tanu bɛ masa ye alladhi ba'athani masa min ye ne la kunu ka bɔ n ka sunɔgɔ la saliman n kɛnɛma sawiya n farikolo dalakɛɲɛlen ashhadu anna allaha yuhyi al-mauta n bɛ seereya k'a fɔ ala ale bɛ su la kunu siga t'a la masa min sera ka ne la kunu ka bɔ n ka sunɔgɔ la o masa kelen o de bɛ na na kunu fana n salen kɔfɛ ka bɔ kaburu kɔnɔna la ashhadu n bɛ seereya anna allaha k'a fɔ ala yuhyi al-mauta ale bɛ su la kunu ale bɛ su la ɲɛnamaya wa huwa ala kulli shay'in qadir ale ala de ye setigi ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan a ko ni maa o maa n'i ye nin fɔ alhamdulillahi alladhi khalaqa an-nawma wal yaqadha alhamdulillahi alladhi ba'athani saliman sawiya ashhadu anna allaha yuhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir a ko maa si tɛ nin fɔ fo ala k'i jaabi k'a fɔ sadaqa abdi n ka jɔn ye tiɲɛ fɔ n ka jɔn filɛ ka min fɔ a ye tiɲɛ fɔ a nana hadisa wɛrɛ la kira b'a fɔ ɲɛna sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ maa o maa n'i kunna ka bɔ sunɔgɔ la sɔgɔmada fɛ i k'a fɔ alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur i kunna ka bɔ sunɔgɔ la pewu i ka nin fɔ alhamdulillah tanu bɛ masa ye alladhi masa min ahyana ay an kunu ba'da ma amatana an salen kɔfɛ sunɔgɔ ɲɛ saya de alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur o masa in de bɛ tila ka an bɛɛ lajɛlen na kunu k'an kafo k'an fara ɲɔgɔn kan nka balima silamɛw nin tun ye bi walanda ye min bɛ taali kɛ hadamaden su kɔnɔna la n'i hejura ka bɔ i ka sunɔgɔ la walima n'i ka sunɔgɔ banna i kan ka ala kosuma minnu fɔ n'o ala kosuma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka k'i ma hɛrɛ ye n'o ala kosumaw bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka k'i ma jurumu yafa ye nin tun ye o walanda ye an bɛ ala deli diinɛ faamuyali ɲuman ala k'o nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ka ala deli ala ka sigida wɛrɛ nɔgɔya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم ربنا أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين اللهم ربنا ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة واجعلنا من الآمنين اللهم ربنا هون علينا سكرات الموت وتوفنا وأنت راض عنا وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.